filɛ nin siraba min n'an b'a wele ko route touristique Bajangara ni Bankas cɛ. Yan nɔ tani ka segin gɛlɛyaw kama taamakɛlaw bɛ wajibiya ka dɔ kɛ sen na ka sabu kɛ kulu yɛlɛ ka jigin gɛlɛyaw ye. Salimata Dumbo nin y'ale sen fɔlɔ ye ka yɛlɛ kulu in kan b'a ɲɛfɔ an ye kama sɔrɔ a nɛnɛkuni degunnen don. N bɔra Yagɛm ka taa bɔ. A kɔni ka gɛlɛn ne bolo. Ne taara mɔgɔ tɔw ta. Kabini Barunu Sɔngɔnbiya pɔn kɔni cira maaw bɛ ka nin siraba in de matarafa ni dɔw yɛrɛ k'a ma ko route serpente walasa u bɛ se ka taa ni ka segin sɔrɔ cogo min na nka a kɔni bɛ ka kɛ gɛlɛya bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ. Mobilitigi caman nin waati in na olu ka mobili kɔni bɛ ka sira bila ne ka taa kulu minɛ. Kunu alamisa wula fɛ Bɔkari Tanapo o y'a misali dɔ ye bawo ale ka mobili ma se ka tɛmɛ a taara bin nin kulu in na. An kɔni banga sira kɔni tiɲɛ na a y'an se an dan kɔni na sisan parce que an bɛ ka gɛlɛya min y'a la a tɛ se ka fɔ ka ban. Anw yɛrɛ ka mobili nɛgɛ dɔrɔn an nana mobili baw de jɔjɔlen sɔrɔ yan nɔ an ye tumunali kɛ tan an nana sɔrɔ solution tɛ yen nɔ an ma mobili in ka tɛ a kɛra cogo min na bon mɔgɔ dɔw banna an bɛɛ an ka paranti kɛ kɔni sen ka taa fo yɔrɔ fila sisan o y'ale ta ka taa n'a ye Sewaro ta ba la. Wa o ta bɛɛ lakanabaliya kɔni ɲɔɲɛlen don kosɛbɛ nin siraba bilen in kan ka sabu kɛ kulu marifatigi minnu lakodɔnnen tɛ olu bɛ ka dugumamugu pɛrɛnta bila siraba in kan. Y'a ye Jigiba ye donso ye jɔnbɔlɔ a bɛ dɔɔni f'an ye o kow la. Sira in daminɛna fo ka se sisan ma minutes 3 parce que sira dɔn RN15 sotilen u nana ni serpente fɛ donc a daminɛna dɔgɔkun kelen tile 3nan tile 4nan don minute dɔ donna Bayara ani Topoli cɛ donc o exposé an ye y'a ɲɛfɔ sɔrɔsiw ye sɔrɔsiw nana u ye yɔrɔ minute labɔ o don kelen na Jigi Bombo dɔ taara dynamite o fana a kɛra Jigi Bombo ani Anakanda cɛ Ɔwɔsɔgɔ sira f'a ɲɛna minute kelen kun donna bɛn dɔ de yɛlɛla donc Ala y'a kɛ mɔgɔ ma to a la. Kabini nin wale in kɔni kɛra Bajangara marakafo ɲɛmɔgɔ n'o ye Sidi Mohamɛdi Ibu Siri ale fana ye fɛɛrɛw sigi sen kan mun b'a to a bɛ se ka taa i ɲɛ da pɔn tiɲɛni kan fɛɛrɛw ka sigi pɔn in ka dilan. A kɔni kɛra gɛlɛyaw kɔnɔ i n'a fɔ aw tulo bɛ mugu ci kan na cogo min na Mali finitigilakaw ani jaliwalew ni ɲɔgɔn cɛ. Gouverneur kɔni ka fɔ la hali ni gɛlɛyaw bɛ yen fɛɛrɛw na sigi an ka jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bajangara marabolo kɔnɔ basigi bɛ se ka na cogo min na. Hali n'a y'a sɔrɔ jaliwalew kɔni bɛ ka kɛ sira in kan minnu bɛ ka taa o bɛɛ n'a ta siraba in ye sira matarafalen ye bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la se wɛrɛ kɔni t'an ye nka an n'an cɛsiri fo ka nin jaliwale in kɛ k'a ban. Waati min na kɔni basigi tun bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ fonɛnɛ waati dunanw tun bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na ka se ka na tɛmɛ nin siraba in fɛ n'o ye touristique ye ka se ka dɔgɔnɔ jamana seko ni dɔnko ka o dɔn k'o faamu nka bi nin siraba kelen in de kɔni kɛn bɛ sababu ye walasa Bajangara ni Bankas fo Koro olu bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ taa ni ka segin nasiraw fɛ bawo Paru o tɛ taa bilen Tijani Ouédraogo ka bɔ Kani kulu kan Voya Bamara tɔgɔ la. Éducation de hali bi ɲamana donda basira kelen b'a gé dɔrɔn min na a bɛna ban yɔrɔ min na i droite fɛ n'i ko dɔrɔn ko refusé bɛ min kɛrɛnkɛrɛnna ni burusi kɔnɔ mɔgɔw tulo b'an na an bɛɛ k'an jija bɛɛ k'i cɛsiri n bɛ yɔrɔ min na bi kɛra yɛrɛ ɲini de ye dɛ siga t'a la minnu cɛla ka na bila batiwariw ni fɛnw na ko refusé o den minnu b'u kɔ la u b'u faso ye tuguni yan bon minnu natara ka kabila labila n'olu sara u ye minnu mako sa olu y'olu tununnen de ye siga t'a la refusé dɔw bɛ ne kɛrɛfɛ n b'a fɔ bɛɛ ye ni mɔgɔ n'i ka dumuni tɔ fili i jija i k'a fara ɲɔgɔn kan i k'a kɛ mananin kɔnɔ i ka taa ɲamana ATT-bugu dondaba i b'a sira kelen minɛ fo sira bɛna ba i bolo sira bɛ ba i bolo so minnu bɛ yen n'u ma laban walayi n'i taara ni remorque ɲɛ kelen ye a bɛna kɛ cogo i b'a fɔ ko mamusiri de y'a fɔ n ye a bɛ kɛ yɛrɛ a tilali yɛrɛ bɛ kɛ problème ye hɔrɔndenw de don i bɛ taa sɔrɔ misi wɛrɛtigiw don sanutigiw don mais yɛrɛ ɲini fɛn tɛ yɛrɛ sɔrɔ bɔ dɛ o ye tiɲɛ ni ɲini de y'a to u bɛ nin kɔlɔlɔ kɔnɔ siga t'a la wallahi non ni message ɲuman ba de parce que ɲɛ b'a la tɔɔrɔ min bɛ ne yɛrɛ kan kɛrɛfɛ se foyi tɛ ne ye
mais ni taara ninnu kɔrɔ k'i bɛ taa fɛn dɔ d'u ma e yɛrɛ bɛ nimisa kɛ diɲɛnabɔ la parce que e bɛ ka da ka sunɔgɔ bilaw bɛ sow kɔnɔ porte t'u la yirido t'u la mais éducation de hali bi ɲamana dondaba sira kelen i b'a gɛ dɔrɔn min na a bɛna ban yɔrɔ min na i droite fɛ n'i ko dɔrɔn ko refusé bɛ min o ye minnu lakodɔnnen don o tɔgɔ de t'olu la peut-être ninnu ma lakodɔn an bɛɛ dun ye maliden kelen de ye dɛ jamana dun fana tɛ se ka lafiya ka sɔrɔ dɔ bɛ ka tɔɔrɔ dɔ bɛ ka tɔɲɔ si ka taa 2023 ma nɔgɔya certes an donna 2024 kɔnɔna la diɲɛnatigɛ yɛrɛ bɛ tan de fɛn bɛɛ ye inconnu de c'est à dire fɛn bɛɛ ye dibi de don o don an bɛ pas kɛ an b'a ɲɛsin fɛn ma an tɛ mun dɔn 2023 ma nɔgɔya certes an donna 2024 kɔnɔna la diɲɛnatigɛ yɛrɛ bɛ tan de fɛn bɛɛ ye inconnu de c'est à dire fɛn bɛɛ ye dibi de don o don an bɛ pas kɛ an b'a ɲɛsin fɛn ma an tɛ mun dɔn